agence Dunia Travel Service ako abibo nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji de umo aw munu ye danaya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamogo ya ko fenfen ajora jorola kaniso ja mogo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la mukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu be Mali kono ani munu sigiro beno do jie jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service jenwan kele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ dugutaa tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. Complexe scolaire Mamadou Camara niso kologiriya bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Camara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabalen don a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fɔnamatali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Camara la mun tɛ fan tɔw la. N'aw y'a ka denmisɛn 3 tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki jardin kalo sara ye 2000 primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadou Camara dagalen filɛ Banagabugu cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01. a ye wuli joona ka suw ma baw waati sera ka ban. Labbaik Allahumma labbaik. An balimaw ni ye kunnafoni ye ka bɔ commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ka commission ba k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa n sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoni ye an ye kunnafoni min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum. Yirimajɔ Atetebugu 759 logement min ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ye san kelen baaraw daminɛnen kɔfɛ denbaw y'u ka nisɔndiya yira ɲilansa min ye jardin d'enfant ye ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye 7e année na o tɔgɔsɛbɛn saraw ye 1000 ye kalo sara kɔni o ye 1500 ani 500 ye école franco-arabe Kalifa Kasoge
ale dayɛlɛ kun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa ekɔli karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na ekɔli franco arabu kalifa kasoge u kɛlen don ka pano solaire sigi ka jibondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye yirimajɔ ATT-Bugu 759 logement olu ka sugunin fitinin kɛrɛfɛla la ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn ekɔli franco arabu kalifa kasoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93 école franco arabe kalifa kasoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nanzarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye a y'aw boli joona sabula plasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari ta i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. An filɛbaw ni an lamɛnbaw ka hakɛto ɲinikaw fɛ sabula bi min ye an ka baara ye a ma daminɛ a daminɛ waati la nka min ye kibaruyaw ye olu bi an fala ye su in na an bɛna kibaruya misɛnmanw di nka kibaruya belebele fila b'an bolo premier ministre ale tun bɛ Nations Unies kuma kɛnɛ kan bi i b'a dɔn k'a fɔ olu b'u ka san 80 o ɲɛnɛmayali hukumu kɔnɔna na o barosigi fanga ɲɛmaw ni présidentw ni masakɛw olu ka dantigɛliw bɛ ka kɛ bi kun ye Mali ka turu ye Mali ale jamana ni AES jamana olu farala ɲɔgɔn kan sa k'u wasa don Abilaye la conseil des ministres fana o fana kɛra bi fala ye an na o fana kibaruyaw di mɔgɔw ma nin ye an ka kumaw la kumaba ye bi su in na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na sa ka na ani walawala maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a ko la cogo min. Fala ye ko ɲinan kalanta ko a maritaba bɛ sɔn ka bonya kosɛbɛ min ye ministre min bɛ kalanko kunna ale kɔni ye wulikajɔ kɛ sa ka karamɔgɔw ni ekɔli ɲɛmaw k'olu bɛɛ lajɛlen wele ka na o ɲininka baaraw bɛ cogo di kalanta min bilalen don octobre kalo tile fɔlɔ la n'o ye araba nata in ye ko a labɛnw ministiriso la kɔni k'o sigilen don sen kan nka fala ye maaw ɲɛ bɛ min na baarabilaw dɔw bɛ k'u bɛlɛnko in kɛrɛfɛ han baarabila in bɛna bɔ maa minnu yɔrɔ o ye ekɔli karamɔgɔw ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ sa n'o tɔgɔ kun dalen don octobre kalo tile 15 la san 2016 n'aw k'o ma ko synergie e ko o bolofara dɔw ko k'olu ka sarako min dulonnen don ka sababuya kɛ baarakɛlaw hakɛ dɔɔni min kɛra ni maa dɔw taara sɔrɔ o ko kɔnɔna na k'olu ye maa tununenw ye dɔw yera fɛɛrɛ sigira sen kan sa ko k'u ka musakaw sara min ye ekɔli karamɔgɔw ye u caman y'a yira k'u ma wasa sɔrɔ ko in na fala ye sabula gouvernement kungo sa ko nin kalo in sara
ko bena na kɛ ka di u ma nka ko munumunu salo cayalen no sɛbɛnkow bɛ a la somaw olu kɔni bɛ ka kalanta labɛn sabula gouvernement ye min fɔ o kalan bena na kɛ nka min ye lafasajɛkulu synergie ye sa octobre kalo tile 15 olu kɔni bɛ fɛ sa fanga ka fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan min y'u ka musaka min dulonnen no n'o y'u ka sara ye a ka di u ma fɛɛrɛ mun sigira sen kan gouvernement fɛ u k'a lajɛ waleya minnu fɔra synergie ale bolofara minnu b'an ka marabolo caman na u y'a yira sa k'u ka tɔndenw kɔni balannen no nin ko in na kosɛbɛ olu kɔni b'a fɛ sa o ko ka sigi sen kan nɔ tɛ kalanbila a bolodalen no u bolo yɔrɔ dɔw la dɛ fala ye min ye synergie yɛrɛ ɲɛmaaba ye n'o ye Usman Almudu ye ale yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko ekɔli karamɔgɔ minnu talen no nin ko in na k'u bɛ u carilen no jamana kɔnɔna na olu kɔni b'a fɛ sa fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la joona yanni kalanta cɛ i n'a fɔ gouvernement ye layidu d'u ma cogo min na nka min ye kalanta ye ko kɔni tɛ kɛ yɔrɔ si la ni olu ka sara ma d'u ma dɛ synergie bolofara minnu bɛ yen n'olu bɛ jamana kɔnɔna na u ko ko ekɔlidenw somɔgɔw bɛ se k'u ka kalan labɛn kɛ u bɛ se k'u ka kalan labɛn baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan nka min y'olu ka maaw ye n'u ma bila u ka hakɛw kɔnɔna na kalanso kɔni caman bɛ yen kalan tɛna se ka ye o la Tumutukaw fɛ yen kalanta hukumu kɔnɔna na sa sefa wari $150,000 o donna minɛnw na sa k'o di olu ka akademi ale bolofaraw ma min ye kalankɛminɛnw ye UNICEF ale ni baɲumankɛw olu kɔni ye olu di minɛnw sa a bɛ taa se 10,000 ma n'o ye ekɔliden minɛnw ye fɛn minnu bɛ n'a fɔ ma ko kit pédagogique sa n'o ye kalankɛminɛnw yɛrɛ ekɔli karamɔgɔw ta o 84 min ye 100,600 chaise 1,670 o bɛ a la gwa belebeleba ninnu sabula nin waati na samiya ko donnen no fala ye o 18 min ye ekɔlidenw ka box ye sa o fana bɛ a la nin bɛɛ lajɛlen kɛkun ye min ye kalan bɛ se ka kɛ cogo min na min ye ekɔlidenw ye sa colocolibaw ani minnu tɛ to yɔrɔ kelen fɛɛrɛ ka tigɛ nin bɛɛ lajɛlen na sa nin kalo in tile 25 n'o ye bi ye Tɔnbukutu Academy maaw kɔni sera ka nin baara in kɛ u ni UNICEF ale ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na fala ye nin waati in na ko kɔnɔw balo no dɛ bankasikaw kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye ɲamiya ye ani jan olu y'a yira sa kɔni k'a fɔ ko kɔnɔ kɔni caman nalen no olu ka balo kama dɛ min ye ɲɔdunkɔnɔw ye fala ye ko olu caman de nalen no u ye waleya in lakɔlɔsi nin kalo in tile 23 u ka forow la pisankaw olu fɛ yen ɲɔ ninnu yɛrɛ kɔni kaba min ye kɔnɔ ninnu ye u ye tiɲɛni kɛ dugu 3 la ka ban dugu dɔw yɛrɛ kɔni kɔnna sa k'u ka malo tigɛ k'a bila u ka jiginɛ kɔnɔ yaasa kɔnɔ ninnu kana n'a bɛɛ lajɛlen dun k'u bɛna i b'a fɔ ko san finnen de don n'u tɛmɛna yɔrɔ min na fala ye foyi tɛ to u b'a bɛɛ ɲimi f'a kala o la sa dugudenw kɔni bɛ ka welewelema da gouvernement ma min ye bankasi kɔnɔna na fɛɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo min na CICR n'o ye Croix Rouge ye ale ye baara kɛ Gawokaw fɛ yen garan b'a to sa min ye Gawokaw yɛrɛ ye u yɛrɛ bɛ se k'u fasa ja cogo min na waati gɛlɛya kunbɛli hukumu kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔso min bɛ Gawokaw fɛ yen maa minnu bɛ yen sa ni se tɛ olu ye ka se ka olu boloma dɛmɛ min ye baara in ye sa a kɛkun ye min ye maaw bɛ degun kɔnɔna na waati min na u yɛrɛ ka se ka baara dɔw kɛ u yɛrɛ ye marakaw tɔgɔla don fala ye a tile 2nan min na sigi CICB kɔnɔna na ko denfa o ye professeur Jɔnkuna Tarawele ye furanjara fanga ɲɛma Mali kɔnɔna na marakaw bɛ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na kibaruya in kɔni dira sa ko baara in ko a bɛna kɛ Bamakɔ CICB la min ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye sa a bɛna kɛ barosigi ye marakakan kɔni tɛna kɛ maa si negela ye a ko kɛnɛ kan dɔnkiliw tɛgɛrɛw u ka seko n'u ka dɔnko marakakan na sa ko bɛɛ lajɛlen bɛna taa dankɛnɛmaya kɛnɛ in kan n'o y'a sɔrɔ sa marakaw ka tɔnba min bɛ kayikaw fɛ yen ale kɔni bɛ ka nin baara in labɛn Bamakɔ kɔni ta bɛna kɛ a belebeleba yɛrɛ sabula diɲɛ seleke naani yɛrɛ tɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ta sa k'o yira sa k'a fɔ ko ye marakaw tɔgɔla don ye o na ɲɛnɛmaya sini sibiri CICB ale kɔnɔna na ko denfaya o bɛ professeur Jɔnkuna Tarawele ale bolo gunnamukaw fana fɛ fala ye fɛn ɲɛnɛmaw ko wulilen no sɛnɛfɛnw nɔfɛ dɛ forow kɔni falen no a la kosɛbɛ kuma tɛ fagibini kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko Tina Ayisakaw fɛ yen yɔrɔ caman kɔni bɛ yen n'o ye guwanw ye maa minnu ye sɔw fana kɛ ani wosow ka taa se layiw ni fɛnw ma ko min ye nin fɛn ɲɛnɛmani ninnu ye kɔni u bɛ ka don olu fɛnw na k'olu tiɲɛ koyi dugudenw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu ye ɲɔ ni malo olu kɛ k'olu fana bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ a ko la bi na caman y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔni na yɔrɔ dɔw kɔni kisilen no fɔlɔ minnu ye ɲɔ ni malo ni fɛnw kɛ u ma se olu ma fɔlɔ nka n'ala fɛn minnu filɛ nin sɔw ka taa se guwan ma ale ni wosow k'u kɔni ɲɛsinnen no olu ma n'o ye fɛn ɲɛnɛmaniw ye fala y'an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka taa min ye conseil de sécurité ale kɛnɛ kan
lajɛlen aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Fala yana an ka taa États-Unis a m'an jɔ Faransi ministre min bɛ ni ale ka ko bɛnnen don maliden minnu bɛ Mali kɔnɔna lakanako ma ale ni malidenw ka hakɛw tɔbɔtɔli ma n'o o ye ministre Dawudu ye ko a b'a da an ka maliden fɛn fɛn bɛ kɔ kan olu bɛɛ lajɛlen tulo kan ko nin waati nata in na sa min ye an ka dugutaa sɛbɛnw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya passeport biométrique ale min tun bɛ ta malidenw fɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko yɛlɛma bɛna na don a la koyi sabula min ye passeport biométrique ye ale baaraw bɛna na dulon maa minnu bɛ yen n'olu bɛ t'u tɔgɔ sɛbɛn k'a fɔ k'u bɛ passeport ta sa fala ye ko baaraw bɛna na jɔ yɔrɔ dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye baara yɛrɛ kɛyɔrɔ min bɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan ka taa se an ka marabolo kɔnɔna na an ka consulat général minnu bɛ faransikaw fɛ yen octobre kalo nata tile 11 ko passeport dilan k'a bɛna na jɔ o mana tɛmɛ ka bɔ yen fana passeport min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko yɔrɔnin kelen n'o ye premium ye Bamakɔ yan an ka marabolo kɔnɔna na an ka consulat général min bɛ faransikaw fɛ yen baara bɛna na jɔ yen fana octobre kalo tile 16 ministre ko sa ko baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen bɛna na taa daminɛ ka se ka wasa sɔrɔ ka bɛn ni octobre kalo tile 25 ye k'o bɛ kɛ a mɛnlen k'u bɛ faamuyaliko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati ninnu na min ye octobre kalo tile 11 ale ni octobre kalo tile 16 passeport kɔni a dilanni bɛna na jɔ sabula ministre min bɛ ale ni maa minnu bɛ baara kɛ n'olu tun b'an ka passeport dilan kɔrɔlen fala ye k'o falentɔ don o falen hukumu kɔnɔna na sa yɛlɛma minnu bɛ yaasa an ka se k'an ka fɛnw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an sago la k'o b'a to u ka baara jɔ yaasa maakura minnu bɛ yen n'olu bɛna na baara in kɛ a ka se ka tɛmɛ olu ka ko olu hukumu kɔnɔna na n'an bɔra minisiriso la an b'an kunda Nations Unies kan bi su in na sa bɛɛ kun sigilen don ka laseli min kɔnɔ n'o ye baroba min bɛ ka kɛ bi ka kɛ ni diɲɛ seleke naani yɛrɛ tɔn ale ka san 80 hukumu kɔnɔna ye Assemblée générale des Nations Unies tɛ wa New York kaw fɛ yen bi kalo in tile 26 min ye Mali premier ministre ye ale ye kuma ta IES bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ko k'a bɛ ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fo n'o ye Assemblée générale maaw ye ɲɛmaa minnu bɛ yen sa ani fanga ɲɛmaa minnu bɛ so in kɔnɔna na k'a b'u bɛɛ lajɛlen fo secrétaire général Nations Unies ko k'o yɛrɛ fo k'o waleɲuman dɔn k'a ka kuma daminɛ na a bɛ bonyamasegin kɛ maaw ye maa minnu bɛ yen bi n'olu y'a to sa Mali ale ni IES jamana olu sera ka tu tigɛ ka sigi sen kan n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye président transition no Mali la min ye confédération IES o ɲɛmaa ye ale ye capitaine Ibrahim Traoré Burkinakaw ka fanga jamana o ɲɛmaa ye ale bi ani général Abdramane Chani ale fana ye Niger jamanakuntigi ye fala ye ko wa fana ko a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa olu tɔgɔ la a bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin IES jamanaden bɛɛ lajɛlen ma minnu kɛlen don ka wulikajɔ ni cɛsiri boloda bi yaasa jamana ninnu bɛ se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogo min u yɛrɛ k'u jɔ farafinna ka kelenya o hukumu kɔnɔna na k'a ka kuma daminɛ fana na a bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin cɛncɛnfoka jamanaw bɛɛ lajɛlen ma jamana minnu bɛ yen bi ni olu bɛɛ lajɛlen kunnakan kɛlen don kelen n'o ye Mali Burkina Niger ye nin kɛnɛ in yɛrɛ ka sa n'o ye Nations Unies ka san 80 kɛnɛ in ye fala ye Assemblée générale a ɲɛmaaya bɛ maa min bolo n'o ye muso ye k'a b'o fo ka sigili la ɲɛmaaya la a bilara maa min nɔ na sa n'o ye Filemon Yang ye na ale ye Camerounka ye k'a b'o fana fo baara kɛcogo ɲuman na u ka jɛrɛ min tɛmɛna n'o o ye 79 ye a ko sa ko ka yamaruya di a ma a ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin Antonio Guterres ma ale min ye Nations Unies a secrétaire général ye fala ye ko nin yɔrɔ in na sa k'a ye baara minnu kɛ a n'a sera ka cɛsiri minnu kɛ yaasa an bɛɛ jɛkulu in ale bɛ se ka taa ɲɛ cogo min ko maa minnu bɛ nin kɛnɛ in kan u ye kalanda min ta sa k'a fɔ ko k'o kɛ barosigi in yɛrɛ kun ye o de ye sa k'a fɔ ko bi san 80 tɛmɛnen kɔfɛ diɲɛ seleke naani tɔn a ka wulikajɔ kɛ ka yiriwali kɛ ka taa adamadenw ka taabolo ani adamadenw ka maanifinya hakɛw k'olu dafa a ko barosigi sigilen don dakun min kan nin ye ko nin ye dakun ɲɛnamaba ye
Ablaye y'a yira sa ko olu kɔni AES jamanaw o ka di olu ye ni maa min ko bɛn ni maa min ko bolo di ɲɔgɔn ma ni maa min ko yiriwali ni maa min ko k'i fasa ja ka wuli k'i jɔ adamadenw ka hakɛw dafali hukumu kɔnɔna na k'i ni AES k'aw taalan ye kelen ye ko nka ko diɲɛ seleke naani min bɛ k'o kuma fɔ dɛ ko ale yɛrɛ n'o cɛ ka jan kosɛbɛ. Ablaye ka kuma na a ko n'i y'a ye diɲɛ yɛrɛ karilen don a kun kan bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu cɛncɛnfuga jamanaw olu kɛlen don ka degunba sɔrɔ nin ko in na ko jɛkulu marifatigi ni bamanciwale ni walekɛbaw ko tiɲɛ tɛ fɔ u ye an'u dɛmɛbaa jɛkulu ko Nations Unies de tun kan ka o baara kɛ ko nka k'olu AES jamanaw olu ye fara ɲɔgɔn kan min kɛ olu ye wulikajɔ de kɛ ka ɲɛsin bamanciwale ni walekɛbaw ma kɔ jɛ k'o kɛlɛ k'a kɛlɛ yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ kan bɛn ni lafiya cɛsigi ni bɛɛya o bɛ se ka sabati cogo min na ko nin waati in na ko nɔn tɛ k'u bɛ fɛ ka dan siri olu ka jamanaw ka ɲɛnɛmaya la ko wa fana ko jamana caman bɛ yen bi olu yɛrɛ bɛ k'a dɔn k'a fɔ min ye AES ye fanga min b'a ka wolomasiri tabaw la n'u ka wulikajɔ n'u ka timinandiyaw k'o dogolen tɛ maa la bolodi ɲɔgɔnma bɛ AES kɔnɔ ani a tɔndenw ni a jamana ɲɛmaw n'a wolomasiri tabaw k'o timinandiya ni o kunbɛcogo ɲuman u kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu fara ɲɔgɔn kan ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin bamanciwale ni walekɛbaw ma k'o dogolen tɛ maa la bi ko AES ye misali ye a jɔlen don a kolo la a bɛ se ka wulikajɔ kɛ a ka wolomasiri tabaw bɛ se ka baaraba kɛ wa u bɛ ka baaraba kɛ bi baara min n'a jaabi yelen don bɛɛ lajɛlen fɛ min ye maramafɛnw ye u bɛ k'olu ɲini ka d'u ka kɛlɛkɛcɛw ma jaabiw bɛ ka sɔrɔ min ye maaw ye olu yɛrɛ nisɔndiyalen don nin ko in na kosɛbɛ a banna ta degun bɛ yen dɛ nka u t'a bali yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ olu k'u bolo kan na k'a sɔrɔ u kɛlen don k'u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn ma k'u ka jugu k'o jɛ ka u kɛ kelen ye ko n'o y'a sɔrɔ olu ye AES jamana ye olu bɛ k'o wulikajɔ kɛ tuma min maaw bɛ yen olu fana kɛlen don ka maa minnu ye bamanciwale ni walekɛbaw ye k'olu kɔkɔrɔma don k'u su ka kɛ olu ka jamanaw kan ko min ye an ka jamanaw bɛ se ka basigi cogo di k'a sɔrɔ jamana minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko AES kuntilenna ye min ye o ye tiɲɛni yɛrɛ ye farafinna ka kelenya o taabolo ye o ye jamanaw tɛ se ka lafiya ni basigi ni lafiya tɛ yen k'olu dɔw kɛlen don ka kɔfilajɛgɛya kɛ ni olu ye min ye bamanciwale ni walekɛbaw ye u kɔkɔrɔ donnen don farafinna ale kɔnɔna na farafinna jamanaw fɛ olu fana nunjuru bɛ nansarala jamana minnu bolo u bɛ ka baaraw nɔgɔya olu bolo k'o la sa ko bi min ye diɲɛ kan ka bɔ min kalama bɛnbɛnbɛn min bɛ yen dibidibi min bɛ yen o tɛna na foyi bɔ sɛdennin sɔngɔ la olu ka wulikajɔ la AES kɔnɔna na sabula AES wolomasiri tabaw bi u kɛlen don misali ye ni juguya ni bamanciwale kɛlɛli la ka kɛ ni farafinna anw fanfɛ bolo fɛ n'o ye worodugu yanfan ye k'a fɔ farafinna tilebi yanfan ye a y'a yira sa fana k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan o kɛlen don k'a to bi kuntilenna olu k'u sigi sen olu ka taa taasira ɲɛnama kelen fɛ wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ senna ka ɲɛsin bamanciwalekɛbaw ma k'a ye maa caman tɔɔrɔ nin ye sababu ye ale Ablaye bolo k'i kun suli ka taasibila kɛ olu maaw ye finitigi fara dugudenw kan minnu ye degun sɔrɔ Sahɛli jamanaw kɔnɔna na a ko yɛrɛma hɔrɔnya kɔni fɛɛrɛw sigilen don sen kan AES jamanaw fɛ bi falayi u bɛ k'u baaraw kɛ lakanako ta nasira fɛ min ye wolomasiri tabaw ye olu bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma tiɲɛ don gɛlɛyaw bɛ yen min ye majɛw bɛ yen maaw bɛ wuli k'a lajɛ k'u senfere kɛ olu sen na nka olu ka ko faamuya cogo an'u ka jamanaw sigi cogo u ka jamanaw taa cogo se minnu bɛ u ye bi an'u kɛlen don k'u ni di nin ko in na cogo min ko ni bɛɛ lajɛlen y'i sigi k'a lajɛ san 10 tɛmɛnenw ani bi an ka jamanaw bɛ cogo min ko bɛɛ lajɛlen kan ka dɔn k'a fɔ ko baara dɔ kɔni sigira sen kan min bɛ ka nɔbɔ dɔɔni dɔɔni ko jɔn ko Ala kan ka se ka fɔ ka kɛ n'olu ka yɛrɛma hɔrɔnya baaraw ye ka kɛ n'u ka fasodenya baaraw ye ka kɛ n'u ka wolomasiri tabaw ka baaraw ye a ko nin jamana saba in k'u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ minnu n'u y'u ka tabiyaw n'u ka taabolo n'u ka kɛlɛkɛcɛkɛrɛw baaraw baw ye u ka jamanaw yɛrɛ sinsinnen kun minnu kan ko ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ bamanciwale ni walekɛbaw la ko nin ye kɛnɛ fana ye ale bolo kɛnɛ min b'a to sa a ka AES ka baaraw k'olu kurakuraya k'o ɲɛfɔ maaw ye ko an bɛ nin bɛɛ la dɛ ko AES bɛ farafinna ka kelenya kɛlɛ fana na koyi AES bɛ k'i cɛsiri yaasa ani maa minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo olu kana tigɛ a la fana AES bɛ ka bamanciwale ni walekɛbaw kɛlɛ a ka maraw kɔnɔna na n'a ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko ka tila ka o sinsin wa fana min ye dugudenw ye olu ka taa ni ka segin k'olu bɛɛ lajɛlen nɔgɔya u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na basigi ni lafiya la min ye Mali premier ministre ye Nations Unies kɛnɛ kan a ko k'a bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin jamanaw ma jamana minnu y'a faamu k'olu dɛmɛ nin baara in na ko nka ko fu tɛ dɛ u b'u ta sɔrɔ an yɛrɛ fana b'an ta sɔrɔ fala ye ko wa ko kɛnɛ in kan fana a bɛ waleya kɔn
waliya minnu n'o bɛ jamanaw fɛ jamana minnu bi n'olu kɛnɛ ka bamancɛ wale ɲuman wale kaba kɔkɔrɔma don ni maa minnu bɛ ni olu kɔni b'a fɛ ka cɛncɛn fo ka jamana saba in k'u dafiri ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka jɛkulu maafaala jugu ninnu k'olu dɛmɛ ka minɛnw d'u ma ka fɛɛrɛw d'u ma ka marifaw d'u ma ka fɛn bɛɛ lajɛlen sigi u ka bolo kan u bɛ se cogo min na k'u ka sew sɔrɔ ka se k'u ka baaraw kɛ k'o tɛna foyi bɔ sɛdennin sɔngɔ la ko mali ni a lamini jamanaw a n'a sigiɲɔgɔn jamanaw k'u bɛɛ lajɛlen k'a bila u kunna k'a fɔ ko olu ko minnu filɛ ka kɛ u bolo fala ye k'u bɛ ka diɲɛ seleke naani sariyaw bɛɛ lajɛlen sɔsɔ a ko sa ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ ko kɛlɛ min filɛ nin ye n'o bɛ ka kɛ ikirɛnikaw fɛ yen k'a nungu munalen n'u bɔ cɛncɛn fo ka jamanaw kɔnɔ koyi ko sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'i tɛ ko faamu min ye ikirɛni kɛlɛ ti ban a ti ban k'a kɔlɔlɔ o ye anw ye ko a bɛ hakilila jigi kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu b'a dɔn k'a fɔ bi k'a fɔ ko mali sɔrɔdasiw olu tun ye wulikajɔ dɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya tɛnzawatɛnikaw fɛ yen juye kalo tile 24 ka taa sa tile 26 ma san 2024 tɛnzawatɛni marabolo kɔnɔna na kidal ale région kɔnɔ ko o taara wolo min na ko bɛɛ y'o ye ko bamanci jɛkulu olu kɔkɔrɔla donna jamanaw fɛ jamana min n'o ye ikini ye ko k'a ɲɛmaw bɔra k'u jɔ kɛnɛ ka panparanpa k'a fɔ k'u ye bamanci wale kɛbaaw dɛmɛ ko waleya min filɛ nin ye o tɛ sariya ye o tɛ bɛnkan ye Nations Unies yɛrɛ kan ka o kɔn ko wa ko mali yɛrɛ bɔra k'a yira la k'a fɔ sa ko o tɛ ko ye ko min bɛ bɛn ko Ukraine bɛ ka ɲɔgɔlɔn bɔ ale ni sɛbɛ ko olu de ɲami ɲɔgɔn na sabula k'a ye waleya min kɛ k'o ma bɛn a ko san kelen o fana kɔfɛ tuguni min ye ko in ye a nana juguya koyi Ukraine ale yɛrɛ kɛra sa maramafɛn tɛ maramafɛn ye drone kamikaze tɛ drone kamikaze ye a b'o ta k'o di bamaci jɛkulu ma diɲɛ fantan ni naani bɛɛ fɛ ko nin waleya bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ nansarala jamanaw olu de bɛ ka marifa di Ukraine ma ko Ukraine ka taa Irisi kɛlɛ ko marifa tɛ ka kɛ ka Irisi kɛlɛ dɛ o bɛ ka na kɛ ka cɛncɛn fo ka jamana ani bamaci wale ɲuman wale kɛbaaw k'olu kɔkɔrɔma don diɲɛ fantan naani fɛ ko yalama ko Nations Unies ɲɛ t'o la wa ko n'u ɲɛ t'o la Faransi min b'u kɔ k'u kɔkɔrɔma don ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ko jɔnya waleya minnu bɛ Faransi bolo ko ɲɛnafin min bɛ a la ani bi cɛncɛn fo ka jamanaw kɔnɔna na se min tun bɛ a ye k'o bannen k'a taalen don sa ka t'i dulon Ukraine na ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa ka se ka Ukraine bila ale ka ko damantanw sigi sa ko diɲɛ seleke naani kan k'a dɔn k'a fɔ Ukraine kɛlɛ kɔlɔlɔ fɔlɔ a dɛmɛbaa fɔlɔ o ye ka bamanciya wale ni juguya wale kɛbaaw k'olu kɔkɔrɔma don cɛncɛn fo ka jamanaw kan ko bɛɛ lajɛlen kan ka o dɔn k'o faamuya ko nka ko min ye Nations Unies ye fala ye ko o yɛrɛ ye sariya minnu sigi ko mali bɛ o sariya ninnu bato ko min ye mali ye utu kalo tile 15 san 2022 ale y'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ Nations Unies na daluya b'a bolo u ka conseil de sécurité jamanaw wele u k'u sigi daluya b'a bolo ka ɲɛsin Faransi ma Faransi min bɛ ka bamaci wale juguya wale kɔkɔrɔma don ko fo bi ko Nations Unies ma kala don ɲina ka bɛn ni mali ka laɲini ye ko wa k'a b'o kurakuraya k'o daluyaw b'an bolo bi u b'an bolo sini ko nka ko waleya bɛ ka kɛ tuma min o Faransi kelen bɛ k'i senfereke juguw la k'a lajɛ k'a bɛ cɛncɛn fo ka jamanaw dafiri k'u tɛna se bi u tɛ se sini sabula olu hakili sigira u ye ko caman faamu kɛlɛw kɛcogo kɛlɛw taabolo min ye u ka wulikajɔ n'u ka bɛnbɛnbɛnw ye ka ɲɛsin Saheli jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya AES ma k'olu fana ye fɛɛrɛw ɲini ko ye fala ye olu ye wulikajɔw kɛ bi u ka jamanadenw kɛlen don k'u faamuya ko diɲɛ seleke naani ale kɔni bɛ min f'u ye u k'a bila u kunna k'a fɔ u ka baaraw majɛw bɛ a la majɛ caman bɛ a la kabini gɛri filanan n'o banna n'o ye diɲɛ gɛriba filanan ye fala ye ko Nations Unies kɛra de a ka jamanadenw ka hakɛw di u ma balawu ka kisi u ma u ka bila u ka hakɛw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na jo sariyaw ta nasiraw fɛ ko nka ko Nations Unies yɛrɛ kɛlen don k'i ɲɛ tugu maa faw kan maaw ni kɛnɛ karabaliw ka diɲɛ fantan ni naani bɛɛ lajɛlen fɛ ko waati sera u ka kunu ka b'u ka suna la ka wuli ka jɔ kɛ cɛsiri min ni maaw sigilen don n'o ye u ko danaya min dar'u kan ko o minɛn fa ten ko nɔn tɛ ko jamana caman bɛ yen bi olu tɔɔrɔlen jamana caman bɛ yen bi olu bɛ damakasi la su ni tile min ye u ka yɛrɛma hɔrɔnyaw ɲinini fɛɛrɛ tɛ ka don u ye ko ala ye AES sutura a n'a jamana sabaw n'a jamana ɲɛmaw a n'a dugudenw a n'a ka maa minnu bɛ tunga fɛ fana fala ye k'u bɛɛ lajɛlen de jɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara ninnu sigi sen kan fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka kɛ cogo min na min ye AES jamana ye u kana to duuru naare jukɔrɔji la a ko sa ko o de la politiki fɛɛrɛ minnu bɛ yen waleya minnu bɛ olu bolo ka taa lakana ko la ka ɲɛsin bamaci wale juguya wale kɛlɛli ma ka tila ka yiriwali baaraw kɛ k'olu bɛ k'o bɛɛ de kɛ ɲɔgɔn fɛ koyi k'a ko man nɔgɔ u ni maa minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sabula bi olu b'u ta sɔrɔ an ka jamanaw la an yɛrɛ fana ka jamanaw fana bɛ nafa sɔrɔ a la
ko fute bɛɛ lajɛlen bɛ niyɔrɔ sɔrɔ a la k'a sɔrɔ maa ma don maa ka ko la k'o de ka di farafinna jamanaw ye bi a ko nin bɛɛ kɛrɛfɛ fɛɛrɛ minnu sigilen don n'o ye bɛn ni kelenya sinsinni ye AES jamanaw fɛ k'o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ ko fɛɛrɛw fana sigilen don yaasa sa min ye politiki baaraw bɛ se ka kɛ cogo min yiriwali baaraw sɔrɔ baaraw sariya baaraw ale ni bɛn ni kelenya o baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na k'o de la sa ko olu kɔni ye kariya sira ta min ye yɛrɛma hɔrɔnya sira olu y'o ta min ye AES jamanaw ye u bɛɛ lajɛlen bɛnna kan sa u kan ka taa kuntilenna mun fɛ waleya minnu tun bɛ kɛ kɔrɔlen olu tɛ sɔn o ma tuguni fɛɛrɛw b'u bolo u yɛrɛ ka sira dilannen bɛ u bolo baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ ka se ka basigi kɛ a ko hɔnɔna na ka taa u ka sɔrɔko ta nasira fɛ u ka danbe an'u ka jamanadenw ka hakɛw k'olu ye o baara min kɛ nin ye olu bɛna na u jɔ u jɔyɔrɔ la bi u b'u jɔ u jɔyɔrɔ la sini fo don min n'u kɔni ka jamanaw ka hɛrɛ bɛ sɔrɔ sira o sira fɛ ko u bɛna na o ta min ye général de division Abdoulaye Mayiga ye a ko AES kuntilenna ye AES wulikajɔ ni cɛsiri ani baara kɛcogo ɲuman ye k'olu tɛna fili o sira in na koyi wa nin bɛɛ la yiriwali fɛɛrɛw b'u bolo min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara minnu bɛ yen n'o kan ka se ka kɛ ka baarabaw kɛ kuranbaw ka na ni iziniw ye ka se ka yɛlɛmali fana kɛ sɔrɔko ta nasira fɛ k'olu bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen fana kɛ wa u bɛ kɛlɛ la fana u cɛsirilen don ko min ye AES jamanaw tɛ daga sunɔgɔ la koyi tiɲɛ don bi maaw bɛ ka a miiri k'u tɛ foyi la ko wa k'olu bɛna n'u tɔgɔla bangi sigi u yɛrɛ ka bangi min bɛna yiriwali ci yɛrɛ yɛrɛ ye u ka jamana saba olu tɔgɔ la k'o fana sigi sen kan k'o baaraw bɛ sen na ko wa ko AES a miirinaw n'a kuntilennaw n'a ka yiriwali siraw ko olu kɔni tɛ wuli fiyewu ko sabula bi AES fanga ye min ye fala ye ko o ye dugukolo min b'a bolo o ye 2,000,000 ani 8,000 kilomɛtiri ko o dugukolo de bɛ a bolo maa min bɛ dugukolo in kan o ye maa 75,000,000 ye o de bɛ dugukolo in kan k'o tɛ wa fana k'a tilancɛ bɛɛ lajɛlen ye sifinw ye ko ka fɛn wɛrɛ far'o kan k'an ka jamanaden minnu bɛ tunga la k'olu fana jɔyɔrɔ fana ka bon kosɛbɛ k'o de la ko AES a ka dugukolo b'a bolo dugukolo nafamabaw min ye jiw ye olu bɛ a bolo a ka nafasɔrɔ siraw bɛ a bolo min ye maaw magoɲɛminɛnw bɛ a bolo wa bi diɲɛ kɔnɔ AES yɛrɛ bɛ belebelew fɛ k'a sababuya k'a bonya n'a hakɛ ye a n'a ka sew ye a ko sa ko min ye a ka kuma taabolo sabanan ye ko diɲɛ seleke naani kɛlen don ka baabu sigi min kan fala ye bɛn ni kelenya ani adamadenya hakɛw tɔbɔtɔli ko AES yɛrɛ kuntilenna y'o ye o ye AES taabolo ye ko nka ko AES tɛ min na ɲɛna woloma ka dɔ fisaya ni dɔ ye sariya ko ta na sira fɛ jo sariya baaraw ta na sira fɛ ko kabini diɲɛ bisimilayi jamana saba in ka tariku la u ma deli ka don o da fɛ nka diɲɛ seleke naani ye sira min ta u sɔnna ka tugu a kɔ yaasa u kana to kelennasigi la ko nka k'o bɛɛ n'a ta ko n'i ye diɲɛ seleke naani ta k'a lajɛ ɲɛna woloma b'a la sariya kow la ɲɛna woloma b'a la politiki kow la min ye jamanaw dafiri de o fɛɛrɛw bɛ sigi bɛnbɛnbɛnw bɛ kɛ ka jamanaw tɔnkuranya ka ɲini u ka adamadenya kɔ ko olu ko u t'o de la tuguni u sɛgɛnna u tɛ to o kɔnɔ wa u b'a ɲini fana min ye Nations Unies ye a ka kunu ka bɔ a ka sunɔgɔ la joona joona o de la sa min ye jo sariya lafasabaliya Nations Unies yɛrɛ fɛ k'olu ye sɛgɛn min y'o la u ye ɲani min y'o la ko wa k'olu ko k'u bɔra CPI la hanfala ye septembre kalo tile 22 k'u y'a yira diɲɛ bɛɛ la ka fɔ k'u bɔra CPI la ko wa fana k'a nɔgɔnin fɛ n'o ye Cour pénale internationale ye ko ka fara o fana kan k'u b'a yira bɛɛ la u ni maaw bɛ se ka sigi ka kuma fɛɛrɛ min bɛ maaw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ se ka kɛ ka baara kɛ sariya ko ta nasira fɛ ko nka k'olu yɛrɛ tɛna sigi k'u sen fila da u bolo kan dɛ sariya ko ye ko min ye f'i ka dɔ de sigi sen kan min bɛ nɔrɔbilali kɛ i hakilina ye min ye o ka kow kɔnɔ wa AES jamanaw bɛna na o kiiribulon fana sigi a ko kɛnɛ in kan yan u bɛ fɛnw kɔn fɛn minnu bɛ yen bi ni diɲɛ seleke naani yɛrɛ kɛlen don k'i ɲɛ tugu olu kan kosɛbɛ n'o ni sariyaw tɛ taa n'o ni kow kɛcogo tɛ taa ni maa minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu bɛ y'a fɔ k'u yɛrɛ kɛ misali ye bi u yɛrɛ bɛ k'olu bɛɛ lajɛlen sɔsɔ ko diɲɛ tɛ se ka taa o sira fɛ cogoya si la fɛɛrɛw ka sigi sen kan sa min ye jamanaw ye u k'u bolo di ɲɔgɔn ma tiɲɛ kan u ka sɔn tiɲɛ baarali ma u ka tiɲɛ kɛ u taalan ye a ko waati min na u bɛ k'a fɔ ko san 80 Nations Unies y'o sɔrɔ fala ye ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la bi k'a fɔ ko Nations Unies yɛrɛ tɛ se ka koba ɲɛnabɔ tuguni k'a dɛsɛlen don pewu wa min ye a kɛɲɛkow olu de bɛ k'a lamini k'u yɛrɛ bɛna o sigi a ka kumaba minnu fɔta fala ye k'a sera k'u ka o falen koyi o la sa ko kuntilennaba saba bɛ ale la o kuntilennaba saba ninnu Nations Unies k'a ta a y'o dabada ma yiriwali o bɛ se ka kɛ cogo min
jo sariya bɛ se ka lafasa cogo min na maaninfinw yɛrɛ ka hakɛw bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo min na ko yaasa k'o sigi sen kan sa ale ka laɲini fɔlɔ ye min ye diɲɛserege naani tɔn yɛrɛ k'a lajɛ ten sa a k'a taabolo falen kabi diɲɛ bisimila ye a sigira farafina jɔyɔrɔ foyi tɛ farafina bolo nin ko in kɔnɔna na conseil de sécurité ye farafinata ye namunamina ko la k'a sera sa u k'a falen k'a ci k'a kurakuraya ka farafina ka jɔyɔrɔ d'a ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen y'a ɲini cogo min wa AES ale b'o ko in na bi a b'o ko in na sini fɛɛrɛ fana ka sigi sen ka farafin jamanaw u ka jɛsa k'u hakilinaw kɛ kelen ye ka bɛnkan sɔrɔ i n'a fɔ bɛnkan min kun kɛra sirtikaw fɛ yen Libi ni farafina bɛɛ kun y'a yira sa k'a fɔ ko conseil de sécurité la jɔyɔrɔ 2 ka di a ma ten a k'o sɔrɔ n'o ye siège permanent ye k'o ka fisa ni jɔyɔrɔ lankolon o dili ye a ko k'ale ka fɛɛrɛ filanan ye min ye Nations Unies yɛrɛ k'a lajɛ sa a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la sariya minnu bɛ ta waleya minnu bɛ kɛ kuma minnu bɛ fɔ ko minnu bɛ laɲiniw fɛ u k'u jija sa olu ka bɔ u bɔ sira fɛ a ko k'a ka kuma sabanan ye min ye o ye ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi fɛɛrɛ min b'a to n'u ye laɲini o laɲini kɛ ko Nations Unies de ko ka nin kɛ diɲɛ kɔnɔ k'u ka o bato i n'a fɔ ko Nations Unies sigi waati san 1945 laɲini minnu kɛra a fɛ o laɲini bɛɛ lajɛlen na sa a ka laɲini belebeleba minnu bɛ tali kɛ u ka lajɛ fɔlɔfɔlɔ 12 ninnu na u k'olu lajɛ k'olu don ba la ko nɔn tɛ ko jɛkulu bɛna sɔn ka kɛ koba tigintan ye don dɔ la wa AES ale tɛna i sigi k'i sen 2 da i bolo kan k'o lajɛ ale bɛna na ni fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ minnu b'a to u bɛ se ka baaraw kɛ ko sisan sa ko min ye diɲɛ yɛrɛ maracogo hukumu kɔnɔna ye ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la bi diɲɛ bɛ ka taa sira min fɛ min ye magɛn minnu bɛ yen bɛɛ ɲɛ b'o la degun minnu bɛ yen yɛlɛma minnu kɛlen filɛ nin ye ale b'a ɲini fɛ k'o kɛ ko hukumu kɔnɔna na sa BRICS ko o kɔni ye fɛɛrɛ ɲuman ye fɛɛrɛ min bɛ diɲɛ siniɲɛsigi fɔ maaw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko bɛɛ ka nafa bɛ sɔrɔ o kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka k'i yɛrɛ ye wa min ye o ye farafina jamanaw caman bɛna don o la sabula yiriwaliw bɛ se ka kɛ o la maa t'a fɔ maa ye taa yan fɛ a kɛ tan a bɔ tan bɛɛ lajɛlen bɛ bonya ka kɛ n'i ka hakili ye wa ko min ye u k'u sigi n'u ma fɛɛrɛ sigi sen kan o BRICS o bɛna tali kɛ koba la ko min bɛna ɲɛnabɔli kɛ a ko sa ko min ye farafina ka laɲiniw hukumu kɔnɔna ye ka taa yiriwali ko ta nasira fɛ ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw fana kan ka sigi sen kan farafinakaw yɛrɛ k'a lajɛ an ka wuli k'an jɔ fala ye an ka sifinw y'an fanga ye an ka turankarankew y'an fanga ye an ye fɛn minnu kɛ kɔrɔlenw y'an fanga ye nka kajibina juru min dalen don an kan ka na an ka nafolow suɲɛ ka na an ka jamanaw dafiri k'u k'a lajɛ u kɔ olu fana dabila a ko sa ko min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna ye ko bi k'anw bɛ ka bɛn ni kelenya ɲini ni hukumu kɔnɔna na sa ko Mali jamanadenw yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ka barosigiw kɛ ka lajɛw kɛ k'a yira sa ko a kɛra ten sa an ka bɛn ko wolola min na k'o ye sariti ye sariti in kɛnɛ ka maliden bɛɛ lajɛlen nana ale minnu bɛ kɔ kan bɛɛ y'i bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛsa ka sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan min ye sɛbɛn ye k'a bɛ tali kɛ Mali ka tabiya Mali ka taabolo Mali ka danbew Mali ka fɛɛrɛw olu de bɛ sɛbɛn ale kɔnɔna na ko juillet kalo tile 22 san 2025 min ye sɛbɛn di to jamanakuntigi ma n'o ye sariti ye fala ye ko Asimi a ka kuma kɔnɔna na k'a ye kuma min fɔ n'a ye i sɔnni sigi o kan kosɛbɛ ko a bɛna o fɔ mɔgɔw ye ko nin kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye ko nin ye kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don kɛnɛ min b'a to sa malidenw yɛrɛ bɛ se ka sugo u ka bɛnkan baaraw la min ye kɛnɛ min don fana a kan ka bɛn nin don dusukun kɔnɔna na kɛnɛ min don a kan ka adamadenya tɔbɔtɔli don maaninfinw ka sɔn ka u bolo di ɲɔgɔn ma faso ka se ka o jɔ ko Asimi y'o fɔ ko baara min filɛ nin ye o de bɛ senna bi wa min ye Mali jamana ye a kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ o la yaasa cogoya min na a bɛ se ka baara kɛ ko nka ko ale bɛ min fana fɔ ka fara o kan fala ye diɲɛ seleke naani ani an fanfɛ jamanaw kɔnɔna na Mali n'a sigiɲɔgɔn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko nin waati laban in na ko dɔ kɛra ko bɛɛ y'i da d'a kan ko anw ka pankurun dasira Alizeri fɛ min ye Alizeri wolomasiri tabaw y'o kɛ avril kalo tile fɔlɔ san 2025 min ye Alizeri fanga jaso fanga premier ministre ka kuma do fala ye ko o y'o kɛ Mali y'o kɔ fɔ k'o bɔgɔrɔ dɔ k'o fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye ka Alizeri wele bɔgɔ jeninnen kan n'o o ye cour international la justice la ko kabini Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta n'o ye 22 septembre 1960 ye san 1960 san yɛrɛma hɔrɔnya talen septembre kalo tile 22 ko Mali ye seko bɛɛ kɛ yaasa ka se ka Alizeri ni farafina jamanaw caman k'olu senkɔrɔma dondo ko bi ko n'a fɔra ko Alizeri o ɲɛtana kɛlen don anw ye k'a k'a miiri la jigi waati min na Faransi tun bɛ ka jɔnya juru ta ka ɲɛsin a ma jamana min y'a dɛmɛ k'a k'o lajɛ
k'a dɔn k'a fɔ bi jɔyɔrɔ min bɛ a la se min bɛ a ye n'u b'a fɔ ma ko farafina ŋana don ko farafina ŋana tɛ ko sabula ko a bɛ ka min kɛ o ye cɛncɛnfuga kɔnɔna na ka bamanciya wale k'olu kɛ ko olu dun ni Mali jamana ni Alizeri ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 1700 k'o de ye frontière ye ani o de ye dancɛ ani ɲɔgɔn cɛ ko n'i y'o lajɛ Falaye ko kan k'a to ko Alizeri kan ka i miiri ko caman na ka ko dɔw ko sa ten ko nka ko n'i ye Alizeri bilama lajɛ k'o de b'a fɛ ka bɛlɛ kɛ Mali ɲimi ɲɔ la k'u ka hakili lajigin fɛn saba la fɛn saba minnu bɛ yen ni Alizeri yɛrɛ kan ka o jateminɛ ka kɛ ni an ka jamana fila in ka bololi ɲɔgɔn na an ka baaraw ye ko min ye anw ka pankuru dasili ye k'o bɔ k'o bi Alizeri fɛ Tɛnzawatɛnikaw fɛ yen k'o kɛra yɔrɔ min ko Alizeri yɛrɛ kan ka o kɛ yɔrɔ lajɛ sa ko ni maa min yɛrɛ t'a fɛ ka ko wɛrɛ fɔ k'e bɛ se cogo di ka pankuru gosi i ka dugukolo ka Falaye ko hali diɲɛ yɛrɛ sigili o ko bɛ min fɔ k'o bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nin waati in na Alizeri fɛ a ka daluyaw dili sira fɛ ko fɔ a b'a a yɛrɛ sɔsɔ a yɛrɛ ka kumaw kɔnɔna na ko wa ko Union Africaine u kan ka wuli ka jɔ kɛ bi min ye Alizeri ye ka kuma fɛ n'o y'a sɔrɔ olu de y'a ta sa k'a fɔ ko a ye champion ye ko wa k'olu ɲɛ t'a la foyi la bamanciya wale ɲuga wale kɛbaaw kɔkɔrɔ donni kɔ filanan ye min ye ko min ye Alizeri fanga jaso fanga ye a ye Mali drone bɔ k'a bi drone min Mali y'a sa a yɛrɛ halala wari la koyi fasodenw ka wari u wɔsi min ye Mali jamanadenw ka musaka o de donna a la ko nka ko Alizeri a ma se ka fosi fɔ o drone gosili la ko anw donna a ka dugukolo kan ko a daluya t'a bolo a fosi t'a bolo fɛɛrɛ foyi tɛ bi n'a bɛ se ka o yira ko nɔn tɛ ko min yɛrɛ ye fisiki kow ye o bɛ min fɔ sa k'a fɔ ko ni kɔni maa kɔni ka minɛn gosi a binna yɔrɔ min kilomɛtiri 22 ko a kan ka se i ka dugukolo kan sa o ne kɔni y'a gosi ko kɔni kun kan ka daluya kun kan ka sɔrɔ u bolo ko nka ko Alizeri b'a dɔn ko a bɛ ka baara min kɛ ko ani tiɲɛ bɛnnen tɛ a ko sa ko min ye septembre kalo tile 4 ye Mali ale wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ diɲɛ bɛɛ na sa ko a ye requête don n'o ye sariya ko hukumu kɔnɔna na cour internationale la sa ka ɲɛsin Alizeri ma ko Alizeri yɛrɛ ye boli min kɛ o ko la ko maa si t'o dayɔrɔ dɔn k'a y'a ka ministre b'a ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kunna k'o bila kalo tile 19 ka bɔ ka kuma kirikaraw caman fɔ kuma minnu tɛ sigi sen kan ka nkalon caman tigɛ k'o bɛɛ ka kun ye mun ye sa i welela sariya la daluya b'i bolo na n'i ka daluya i ka Mali ta kɔ kari ko Alizeri ma sɔn o ma min ye septembre kalo tile 13 u ye baro sigi yɛrɛ kɛ koyi k'a yira k'a fɔ ko olu tɛ bi u sɛbɛkɔrɔ tɛ o kɔfɛ sa ko min ye kiiriso in ye Falaye k'a ye Mali yɛrɛ lakodɔnniya sa k'a fɔ a ɲɛna ko Alizeri ko k'a tɛna bi a tɛna sini ko wa ko min ye Mali ye ale tɛna n'a ka jamana lakanali a ka jamana tɔbɔtɔli a ka jamanadenw lasigili sen kan ale tɛna se ka o to kɛrɛfɛ o de la ale tun y'a ɲini Alizeri kana n'a ka daluyaw ye ka t'o fɔ sariya ko la u ka fara ɲɔgɔn na ko nka ko Alizeri ye nkalon tigɛ cogo min na Falaye k'a kɛra yaabe ye k'a ye yaabe k'a yɛrɛ kun nin ko in na a ko sa ko nin tɛmɛsenna in senfɛ a bɛ bonyamasegin kɛ Alizeri jamana minisiri ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ye n'o ye fanga jaso Alizeri ye k'a ka nkalontigɛw ko a y'a yɛrɛ nɔ minɛ fo ka taa bi a yɛrɛ ka jan kɔnɔna na ko diɲɛmaa y'o faamu ko n'o y'a sɔrɔ Alizeri yɛrɛ tɛ ka bɔ o kalama Falaye premier ministre ka kuma la fana a ko min ye nin ko in ye ko dabaliba ko caman bɛ a la ko nka k'ale bɛ min f'u ye anw ka maa kalannenba dɔ bɛ yen n'o ye Amadu Ampateba ye k'o ye hakilina dɔ di ka kɛ ni Cɔrino Bokari o ka laseliw ye n'o ye Baɲangara maa mafalenba ye ko tiɲɛ min bɛ yen Falaye n'a ka bon i ka dɔnni ma i tɛ se ka o tiɲɛ ye cogoya si la sabula i ka dɔnni tɛ se ka s'a ma i tɛ se k'a dɔn ko Alizeri ta kɛlen don o de ye k'a b'a ɲini u fɛ sa u k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ye jamana min ye u ka Mali ɲini ka Mali dɔn u ka malidenw ɲini k'u dɔn yan'u ka kumaw fɔ Mali jamana ma Ablaye ko sa ko ka kɛ ni nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye fadonya ni ɲɛngoya jugu min talen don ka ɲɛsin Mali ma ko don nataw la ko ni maa min ye kisɛ ci an na k'an yɛrɛ na kisɛ ci la ni maa min ye kuma fɔ an ma an na kuma f'i ma n'i ye min kɛ an na an n'an ta sara i la ko an tɛ siran o la an tɛ tamakiya o la wa an b'an jɔ an jɔyɔrɔ la ko o baara ko ka o kɛ ko fan wɛrɛw fɛ fana k'a b'a ɲini Alizeri jamana fɛ ko mun bɛ se ko la k'u ka ɲɔgɔn lajɛ dɔ lajɛ u ka Tɛnzawatɛni u yɛrɛ ka dugukolo ka ye ko k'a lajɛ ko ni min don ko wa fana k'a b'a f'u ɲɛna fana Nations Unies kɛnɛ kan yan Alizeri fanga jaso fanga ye u ka bɔ bamanciwale ni wale kɛbaaw kɔkɔrɔ donni na u ka bɔ o ko ninnu na bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛ u k'o baaraw kɛ ko wa ko ni maa min y'o mɛn ko o don ni maa mɛn fana ko tanpi premier ministre a ko kɛnɛ in kan ko a bɛ AES jamana
olu jamanaden dɔ ka miiri n'a fɔ maaw ye bolo kɔrɔtalen sanfɛ k'a fɔ sa ko tile kura bɔra yɛlɛma hɔrɔnya tile hakilina min ni ale yɛrɛ bɛ sɔn o ma ka kɛ ni jamanadenw ka wulikajɔ ye AES jamanaw kɔnɔ bi AES a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw kɛlɛw kɛcogo la dugukolo bɛ se ka mara cogo min na ani ka se ka baaraw kɛ ko fadenya foyi tɛ yen n'u tɛna se min na jamana in kɔnɔnaw la n'a kɔkannaw la ko nka ko kɛlɛ min bɛ sen na jugu dɔn tɛ koyi ko nka ko bɛɛ la AES na fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ sa k'a juguw ɲini k'u sen bɔ a la bɛn ni kelenya bɛ se ka na cogo min wa ko a b'a ɲini fana diɲɛseleke naani fɛ a k'a jija Falaye min ye kɛlɛw ye a ka kɛlɛban baaraw yɛrɛ daminɛ ten sa ko n'o tɛ ko dɔ kɛra maaw y'u muɲu u kɔrɔ diɲɛ yɛrɛ ka kɛ tiɲɛ fɔ ye ko o de ka di ale ye k'a bɛ min f'u ɲɛna AES a tɛna na siran maa ɲɛ a tɛna na sira bila maa ye wa a tɛna na segin a kɔ tuguni sabula a bɛ sira min kan o ye sira jɛlen ye ko nka AES kɔni b'a fɔ Nations Unies ye a ka fɛɛrɛw sigi sen kan diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna a ka tugu tiɲɛ kɔ ko sabula ko tiɲɛ de bɛ laban ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min k'a fɔ ko AES jamanaw k'u tɔɲɔnnen don u degunnen don ko wa ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn fana k'a fɔ ko min ye AES a bɛ kɛlɛ la su ni tile ko min ye farafinna jamanaw k'u caman degunnen don bi ko wa ko olu bɛ sira min kan o sira o tɛna n'o bila ko nka ni maa min bana tiɲɛ ma ka tugu nkalon kɔ k'i b'a y'i ɲɛna ko sabula ko nkalon k'a b'a don ɲɛ a t'a dugusajɛ ɲɛ wa ko don nataw la nkalontigɛlaw k'u bɛna u yɛrɛ ye ko sabula diɲɛ yɛrɛ de bɛna u kiiri ko AES jamana tɛ ka taa geribuya kɛ maa la AES tɛna taa fɔ maa ɲɛna ko ka taa a la kunna gosi yɔrɔ la AES bɛna mun kɛ o ye wulikajɔ ni cɛsiri ye k'a bɛ bɔ kuma na ni min ye o ye k'a yira sa k'a fɔ ko AES ani cɛncɛnfoka jamanaw u kɔni ka kuntilennaw ye min ye o ye diɲɛseleke naani yɛrɛ ka sariyaba min bɛ yen n'o y'a ka sariti ye a k'o bonya AES fana b'a fɔ fana u ɲɛna ko min ka ɲi an ka jɛ ka fɛɛrɛw kɛ fɛɛrɛ minnu n'olu bɛ ta ka se ka diɲɛ bɔ ni degun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na ka bɛn ni kelenya k'olu sigi sen kan adamadenya tɔbɔtɔliw bolo di ɲɔgɔn ma yɛrɛ yɛrɛw ka bɔ kow dibidibinenw na yaasa bɛn ni yiriwali min bɛ ka ɲini bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na ko nka ko ni maa min b'a miiri k'a fɔ k'i bɛ to janda ni kow la k'a tɛ se ka laban ko min ye Nations Unies ye ko diyagoya don ko fo a ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan Falaye yɛlɛma mun fɔra a ka taa o yɛlɛma sira fɛ koyi san 80 k'o tɛ tile 80 ye dɛ Nations Unies ko sababu bɛɛ b'a bolo bi min ye tariku ɲɛma ka se ka yɛlɛmabaw don yɛlɛma min na ni lafiya ye AES jamanaw kɔni k'olu dayɛlɛlen don u ye u b'a fɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan n'a bɛ kɛ ni tiɲɛ ni tilennenya ye jamana bɛɛ lajɛlen bɛ taa sɔrɔ ala ka ɲɛ olu bɛ don o la nka min ye denmisɛnnin kura minnu bɔlen don bi olu tɛna tamakiya kɛlɛ la u ka yiriwaliko la u tɛna tamakiya kɛlɛ la u ka jamana taaɲɛw la wa u tɛna tamakiya kɛlɛ la u ka adamadenya tɔbɔtɔliko la ko ala ka AES balo ala ka AES kisi ala ka farafinna jamanaw balo ala ka farafinna jamanaw kisi ala ka Mali balo ala ka Niger balo ala ka Burkina Faso balo a n'a wolomasiri tabaw ni maa minnu bɛ yen ni olu b'a fɛ k'a dɛmɛ minnu bɛ dibi la ko ala kana taaɲɛ foyi don olu kɔrɔ k'a b'a ɲini fana ko min ye diɲɛ ni farafinna jamanaw ko ala k'u taaɲɛ ani wolomasiri tabaw nka maa minnu bɛ dibi la k'a fɔ k'i bɛ juguya ta ka ɲɛsin u ma k'ala kana se foyi nɔgɔya olu ye k'a b'a ɲini fana diɲɛ seleke naani yɛrɛ bɛɛ lajɛlen Falaye se bɛ maa minnu ye ka bamajɔlen jugawale kɛbaw kɛlɛ ko ala ka se di olu ma k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo kuma faamuya ko ɲuman na nin y'ala kumaw belebelebaw ye an sera ka minnu fɔ bamanankan na mɔgɔw k'a faamu. Falaye amina Bamako mi Falaye Nations Unies ti yɔrɔ ye parti sagana di lai n'an bɔra yen conseil des ministres ale kɛra bi ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo sa o ye général d'armée Asimi ye Kuluba faama sigiyɔrɔ la sa u ye sariyakisɛ kuraw ta n'o ye ɲɛbila sariyakisɛw ye jɔyɔrɔ o dira maa kelen ma ministre ka baara bolodaliw n'u ka baarakɛlaw u y'u da don o fana na Falaye ministre min bɛ yen sa n'o ye sariyakisɛw kɔta nasira fɛ n'o ye kiiri ministre ye Mamudu Kasoge ale conseil des ministres dɔ la ɲɛbila sariya dɔ la
n'o bɛna sariya min tun bɛ sen kan juillet kalo tile 7 san 2016 n'o bɛ tali kɛ kasobon lakɔlɔsibaw ani kasobon baarakɛlaw olu ka ko la ko k'o sariya in k'a lajɛ k'a falen n'i ye sariya in ye sa n'ale sigira sen kan juillet kalo tile 5 san 2019 n'ale yɛrɛ fana tun ye ordonnance ye o fana kun sigira sen kan sa min ye décembre kalo tile 31 san 2021 ko ka o yɛlɛma k'o kurakuraya ka kɛ ni kasobon kɔlɔsibaw ye fala ye ko san 3 ko k'a lajɛ ka dɔ fara o san 3 fara olu ka baara kan sabula min ye nin baarakɛla ninnu ye u tacogo an'u ka baara kɛcogo sariya min sigilen n'o kunna sa ko k'o falen min ye sariya kura ye k'o sigi sen kan baara min bɛna kɛ sa o ye ka sariya kurakuraya san 3 min ye o na fara olu ka baara kan yaasa yan'u ka taa retraite la o la sa maa minnu bɛ sa n'olu bɛna ta u ka baara in hukumu kɔnɔna na ko min ye licence tigiw ye olu fana bɛ se ka ta u ka baara la minisiri min bɛ n'o ye sɔrɔ minisiri ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa ko san wɛrɛ musaka baaraw ale y'o daminɛ fala ye min ye san 2026 musaka ye sariyakisɛ min bɛ sigi o kan sa utukalo tile 15 ni o ye loi organique ye ka kɛ ni san musakaw ye jateminɛw y'a jira sa k'a fɔ ko min ye san wɛrɛ kɔni fala ye an ka musaka bɛna na taa se sɛbɛnwari miliyari 350 ni kɔ ma o ye musakaw ye k'a sɔrɔ min ye salongo ta ye o tun ye 2,739 ye a yira sa k'a fɔ ko sariya kura min tatɔ filɛ nin ye n'o bɛna yɛlɛmali don sariya kɔrɔ in na sa n'o ye san 2025 sariya ye an ka musakaw kɔni na sa a yira k'a fɔ ko min ye sefa wari kɔni miliyari 318 ko o kɔni o de bɛna bɛn jamana yɛrɛ dɔ bɛna fara o kan sabula jamana yɛrɛ ka musakaw dɔ bɛ fara o kan fala ye min ye 100 sara la sa ko 11 buruburu 61 o tɛna kɛ wa jateminɛw y'a jira sa k'a fɔ ko min ye jamana yɛrɛ bɛna mun dun san kɔnɔ n'o ye san 2026 ye fala ye miliyari 3,000 ani 578 n'a kunkanfɛn k'a sɔrɔ fɔlɔ ta kun ye min ye o kun ye miliyari 3,279 ye n'i ye wari in ta k'a jateminɛ sa ka tɛmɛ salongo ta la k'i b'a ye k'a fɔ ko a yɛlɛla sanfɛ dɔɔni yɛlɛ sanfɛ in ko n'i y'o fana ta k'o jateminɛ sa o bɛ taa bɛn miliyari 298 ma o de kɔni ye faranga ye 100 sara la sa ko o tɛ 9 buruburu 10 ye wa san musaka yɛrɛ n'o ye san 2026 musaka ye sanu ka fɔ la sa min ye majɛ ye min kan ka ɲini n'o wari tɛna sɔrɔ u bolo o ye miliyari 520 ye fala ye o la sa n'i y'o ta k'o jateminɛ 100 sirada la a bɛna fɔ ko o jiginna dɔɔni sabula k'o kɛra 3 ani buruburu 6 ye ka kɛ ni u kun ye kimɛli minnu kɛ wa min ye san 2025 ta hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ sa ko miliyari 540 o de kɔni tun ye o ye min ye baara in ye sa Aluseni Sanu ale de ye nin ɲɛfɔ minisiriw ka baara bolo minisiriw ka jɔyɔrɔko hukumu kɔnɔna na fala ye kasobon ale directeur général ba n'o ye directeur général de l'administration pénitentiaire et de l'éducation surveillée o kɛra Sudaw ye ale yɛrɛ ye divisionnaire ye inspecteur divisionnaire do major de service pénitentiaire éducation surveillée n'o ye kasobon baarakɛlaw ye o do ministre min bɛ sa n'o o bɛ sariya ko kunna Mamudu Kasoge ale ye ɲɛfɔli kɛ conseil de ministre la sa a ka baara bolodalenw na i b'a dɔn k'a fɔ conseil na ale tun taara Genève kaw fɛ yen Genève sa jo sariya la sali hukumu kɔnɔna na olu bɛ kimɛli min kɛ o tako 4nan fala ye k'a daminɛ mɛ kalo tile 2 la sa san 2023 olu ka kimɛli 4nan u kun ye laɲini dɔ k'an ka jamana fɛ o laɲini hukumu kɔnɔna na sa baara min kɛr'o la sa a yira k'a fɔ ko min ye jo sariya hukumu kɔnɔna na Mali bɛ jamanaw fɛ sa jamana minnu bɛ yen n'olu kan ka fɛɛrɛ sigi sen kan k'u ka jo sariya ko ka sinsin hali bi ka dɔ fara a kan n'o ye jamana 14 ye sɛbɛn min filɛ nin ni Mamudu Kasoge y'o yira conseil de ministre la bi o bɛ tali kɛ sa kimɛli min kɔni kun kɛra ka bɛn ni san 2000 ale mɛ kalo tile 2 ye ni Mali yɛrɛ kun taara ni a ka jɛkulu maaw ye ka taa diɲɛ seleke naani sariya soma min bɛ Genève kaw fɛ yen Suisse ka taa olu lamɛn laɲini kɔni kun ye laɲini 275 ye o laɲini 775 la sa 219 ko sɔngɔrɔ ma sa min ye 33 ye a yirala sa ko o kɔni jatera ma sɔngɛra min ma sa o ye 3 ye Mali kan ka baara kɛ ni min ye o la sa ko baara minnu bɛ senna nin ye ministre Kasoge ko k'o bɛ ka taa ɲɛ ko yanni u ka lajɛ laban lajɛ nata in cɛ n'o bɛna kɛ Genève kaw fɛ n'o ye a 59 ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jo sariyaw olu hukumu kɔnɔna na fala ye ministre min bɛ maliden minnu bɛ kɔkan kunna sa
ko ale kun ye barokɛnɛ sigi nin septembre kalo in tile 20 n'a bɛ fɔ ma ko tungabulo ta ko sabanan min filɛ nin sa maliden minnu bɛ kɔ kan minnu bɛ États-Unis kaw fɛ yen Moyen-Orient kɔnɔna n'o ye arabu jamanaw ye ka taa se kabine minnu bɛ yen sa n'o ye minisiriso ye an ka jamana kɔnɔ min ye maliden minnu bɛ kɔ kan n'olu bɛ farafinna jamanaw fana na olu caman seginra baara in na minisiri yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ maaw u bɛɛ lajɛlen tun bɛ jɛrɛ in kɛnɛ kan a tun bɛ ka kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ fala ye baara in kɛnɛ kan sa maliden minnu bɛ yen n'olu sen donna zenata la o ye États-Unis Canada Brésil Cuba Arabie Saoudite Émirats Arabes Qatar Kuwait olu bɛɛ lajɛlen y'u sen don a la sa kumaw lamɛnni degun min ni gɛlɛya min b'u kan u y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan gouvernement na o ɲini yaasa u bɛ se ka kunbɛn cogo min na min ye maanifinya tɔbɔtɔliko ta nasiraw fɛ yiriwaliko ta nasiraw fɛ ani u yɛrɛ bɛ se cogo min na sariya ko bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na u ka sɛbɛnkow la u y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ conseil des ministres a kɛnɛ kan hali bi fala ye minisiri min bɛ sɛnɛko kunna n'o o ye Daniel Simon Clément ye ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa AES jamanaw olu nana fɛɛrɛ kɛnɛba min sigi an ka jamana kɔnɔ kalo tile 18 n'o ye septembre ye ka taa sa tile 20 ma Bamako lajɛ in fɔlɔ de tun ye nin ye a kɛkun ye sa ka sɛnɛ don ba la AES jamanaw kɔnɔ bayɛlɛmaliw bɛ se ka kɛ cogo min baara taara taabolo fila fɛ fila sa fɔlɔ min ye ɲɛbila baaraw ye maa mafalenw ye o kɛ kalo tile 18 septembre a n'a tile 19 san 2025 ɲɔgɔn ye min ye minisiriw yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan sa sɛnɛ minisiriw ale ni bagan mara ni jɛgɛmɔ minisiriw olu bɛɛ lajɛlen yer'o kɛnɛ kan kalo tile 20 n'o ye septembre ye lajɛ in senfɛ sa u kɔni ye maa mafalenw ye sɛbɛn minnu kɛ ka d'u ma u y'olu kiimɛ k'olu jateminɛ k'a lajɛ fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sigi sen kan sa AES jamana bɛ se ka baara kɛ ni o ye o la sa u y'a yira sa ka bɛn ni san 2030 ye min ye AES jamanaw ye sɛnɛ u kan ka don ba la kosɛbɛ yaasa min ye baloko ye o bɛ se ka nɔgɔya cogo min sɛnɛ kɛnɛ minnu bɛ jamana ninnu kɔnɔna na ani jitɔn yɔrɔ minnu bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen kiimɛ u ye bɛnkan fana kɛ sa k'a yira sa k'u ka maa mafalenw olu na jɛ ka to ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka hakili jagabɔw kɛ o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ fana u y'a yira sa fana ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka sigi sen kan min b'a to bi jitɔn yɔrɔ minnu bɛ yen baaraba minnu bɛ yen ani baraji minnu bɛ yen olu bɛ se cogo min na ka jɛ ka kalanso ɲɔgɔn na ka baara kɛ AES jamanaw kɔnɔna na fɛɛrɛw fana yira sa k'a fɔ sa min ye AES yɛrɛ cɛncɛnfuga jamana tɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ u ka ɲininiw kɛ u n'olu bɛɛ lajɛlen ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na min ye fɛɛrɛ sa sɛnɛko ta nasira fɛ ani baganmarako ni jɛgɛmako ta nasira fɛ u ye sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan o ko hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ kunnafonidiko kunna ale ko sa ko lajɛba tun bɛ ka kɛ diɲɛ selekena ni pɔsu olu tɔgɔ la baara in daminɛna min ye septembre kalo tile 8 ka taa b'a tile 19 Dubaïkaw fɛ yen Émirats Arabes Mali ale tun b'a kɛnɛ k'a ta ko 28 na o de tun ye nin ye fala ye 28 na in sa min ye pɔsu ye diɲɛ selekena ni pɔsu e ko Mali a ma jɔyɔrɔ sɔrɔ tuguni wa k'o jɔyɔrɔ sɔrɔli bɔra jamanakuntigi ale ka wuli ka jɔ a n'an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiriso o bɛ ka baara minnu kɛ bi k'o jaabi don Mali a ye ɲɛda kura da a yɛrɛ ka diɲɛ selekena ni kɔnɔna na tuguni min ye a yeli la nin kɛnɛ in kan n'o ye pɔsu mɔgɔw ka nin yeli baara in ye fɛɛrɛ kura min b'an bolo pɔsu ko la an y'o fɔ bɔlɔlɔ sira donni pɔsu ko la ani yiriwali bɛ se ka kɛ pɔsu la k'o fɔ maaninfinw ka hakɛw dafali farafinna jamanaw kɔnɔna na ka se ka pɔsu sigi k'a kɛ baarakɛminɛnba belebeleba ye an ka jamana kɔnɔ k'u y'o fana fɔ minisiri a y'a yira sa k'a fɔ ko Mali kɔni a y'a ka jɔyɔrɔ kurakuraya kɛnɛ in ale ka ɲi minisiri min bɛ sɛnɛ ani k'a fɔ minisiri min bɛ bagan mara ani jɛgɛmɔ kunna ale conseil des ministres ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko min ye diɲɛ seleke naani tɔgɔla don min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ fala ye olu ka bana tɛ arazi de t'o ye wa ko septembre kalo tile 28 don ko hukumu kɔnɔna na sa u bɛna baara kɛ sa ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa ka maaw la faamuya ka bɛn ni san 2030 ye yaasa nin waleya bɛ se ka kɛ cogo min na min ye don in yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen hukumu kɔnɔna na fana baro sugu bɛna kɛ Bamako yɛrɛ kɔnɔna na yan minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale conseil des ministres ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ min ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo o tako 30nan fala ye k'o baaraw bɛna kɛ min ye colonel major Assa Bajalo ye a ko fo kɛrɛfɛdɛn ka gɛn ka ban pewu o la sa ɲinanta ye n'o y'a tako 30nan ye a bɛ daminɛ octobre kalo tile fɔlɔ ka taa b'a tile 31 baaraw bɛ kan ka kɛ sa ɲɔgɔn dɛmɛ ale ni seko ni dɔnko k'o kɛ an ka tabiya ye yaasa an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ko kuma bɛna tali kɛ o la ɲinan fala ye dɔgɔkun 4 o de b'a kɔnɔna na n'o ye dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnenw ye a dɔgɔkun fɔlɔ o ye maakɔrɔ ka dɔgɔkun ye n'o ye personnes âgées ye o mana tɛmɛ ka bɔ yen sa min ye dɔgɔkun 2nan o ye muso ni den dɔgɔkun ye o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen sa maa minnu bɛ yen sa ni lujuratɔw olu ka dɔgɔkun bɛ yen
sifinw ani baara ni baaradege minisiri o fana ka dɔgɔkun bɛ fala ye baara in yɛrɛ sa ko a bɛna kurumo kari septembre kalo tile 30 ko bɛna o bɛɛ lajɛlen kɛ baara ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye conseil des ministres kɛnɛ kan fana Asa Bajalo a ko bana min b'an dala bi ne o ye dengue ye sa ko min ye a kɔni ko ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta in na ko dɔɔni farala kan président ko sa k'an ka hakili to an yɛrɛ la an bɛ se k'an yɛrɛ tanga cogo min na ka bɔ banaw ma ka tangalanw k'olu kɛ sabula ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye Bamako min ye septembre kalo tile 26 san 2025 secrétaire général du gouvernement Burama Kulibali chevalier de l'ordre national. Falai k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn maa minnu kun sɔgɔlen nana k'u bɛɛ lajɛlen fo tiɲɛ na su kɔrɔbayara nka a kun kunbɛn ni ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kibaruyaw olu na to yen sini min ye kɔlɔn ye ale n'a ka maaw nana baabu kɛ n'ala sɔnna a ma aw na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ a k'an bɛɛ ala ka tile hɛrɛ caya ala ka su hɛrɛ caya sa ala ka fajiri k'an garisɛgɛ a k'an bɛɛ waati wɛrɛ tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ diya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da